Egun ne y'a fɔ ko ne bɛ deresiw kɛ cogo min n'a y'a sɔrɔ hakili ma i bɛ deresiw ninnu lamɛn ni hakili ni faamu ye kow dɔ bɛ a ma jare i k'olu ɲininka yɛrɛ hakili ma bɛɛ b'o faamu deresiw kɔnɔ ko a fɔra ko silama dɔɔninkɛbaga minnu tɛmɛna salafu la mɔgɔw la jarabila faamaw bolo bon sabula cogo min n'u y'a latɛmɛ cogo min ko an fana ka jamanaw kɔnɔ ni dɔɔninkɛbagaw dɔ la jarabila faamaw fanfɛla la bidamɔgɔw bolo an kan ka kɛ cogo min ne ɲana ne ka derisu fanba faamaw mina cogo an'a jɛrɛ cogo salafu y'a kɛ cogo min dɔɔninkɛbaga fɔlɔ y'a kɛ cogo min hari o dɔ awa derisu min tɛmɛna iriyadu kɔnɔ babu bonda mun de tɛmɛn'o kan mɔgɔw ka t'olu lamɛn wasa bɛ olu la bon ko an balimamuso dɔ ko a ye ɲininkali kɛ ale ye gurupu dɔ ta tɔgɔ ma k'a fɔ ko olu y'a ɲini furu la bon an kɔni bɛ gorobali min fɔ a sabatira sira tɛ ahli sunna wal jamaa ala fahamu salafu salih taasira t'o ye taasira ni bidiya de don ou bien bidiya ka ca mɔgɔw y'u jate bidiya mɔgɔ ye a tɛ daga sunna muso i ka furu bidiya mɔgɔ ma imamuna maliki y'o fɔ a ko bidiya mɔgɔw naanu bɛnna a kana foli bulu kan a kana ka denmuso lafuru u ma donc mɔgɔ sabatira ko a bɛ sira min ka bidiya de don a tɛ daga sunna mɔgɔ muso ma ka furu u ma silamɛya sariya la wa alaikum salam mame bon ko ni ye a taara bon ne bɛ min fɔ ninnu kiiri de bɛ ninnu tigɛ fatawa tɛ ninnu ye a bɛ taa silamɛ ni silamɛ kiiri de bɛ o de bɛ ninnu kiiri an bɛ min fɔ kɔni ni mɔgɔ ye jɛnɛya kɛ muso nɔfɛ muso in tɛ furu la e tɛ furu la i ye jɛnɛya ka nɔfɛ ciden ko alwaladu lil firasi walil ahiri alhajar a ko den bɛ di dilantigi de ma e min ye jɛnɛyakɛla kɛ den t'i bolo jɛnɛyakɛla den t'a bolo ni muso i ye jɛnɛya kɛ muso min nɔfɛ a ye den sɔrɔ n'a furulen tɛ den bɛ danbe ka taa ba de ma kuma sahalen na dɔɔninkɛbaw dɔ ka kuma bɛ ko a bɛ danbe ka taa e ma e jɛnɛyakɛla ma dɔɔninkɛbaw ka kuma dɔ bɛ a bɛ danbe ka taa ba de ma tuma ibn Semi rahimahullah ye nin kuma fila fɔ a ko kuma sahalen ye min ye jɛnɛyakɛla den t'i bolo den bɛ danbe ka ti a ba de ma ciden ka hadisa kɔsɔ walil ahir al hajar ciden ko jɛnɛyakɛla den t'i bolo kumancɛ de bi ye a ko de sahalen don ne filɛ ka min fɔ muso furulen don cɛ de bolo a furulen de n'o ye den min sɔrɔ o fana ye ciden ka hadisa ye alwaladu lil firas ciden ko muso in masina a den bɛ di dilantigi de ma dilantigi ye jɔn ye muso cɛ o de dilantigi ye o de ta ye den ye ni o bɛ ba den na ɲ'o de fɔ silamɛ kiiri de b'a bɔ a ka denya la o kiiri tɛ yan a bɛ taa kadi de fɛ o nana suratu nuru kɔnɔ parce que i ye jɛnɛya nkalon de da la ni ko n den tɛ nin ye i y'a yira a ye jɛnɛya de kɛ bon n'a y'a sɔrɔ e ka muso to ni ko mɔgɔ min ye jɛnɛya kɛ i bɛ na ni seere naani de ni seere naani t'i bolo busanya bi segin bɛ bɔ dɛ mais n'i ko i muso ma i ni wali cɛ dɔ ye jɛnɛya kɛ ou bien i ko i ka muso ma nin kɔnɔ tɛ ne kɔnɔ ye ou bien i k'i muso ma nin den tɛ ne den ye a bɛ taa ni muso ma jɛnɛ a bɛ taa kadi de la ka ɲɔgɔn danga kɛ e bɛ naani fɔ ka duurunan kɔ n'a y'a sɔrɔ ni ne den de don ala ka danga bɛn kan muso fana bɛ naani kɛ nin den ye i den de n'a y'a sɔrɔ i ye nkalon de da ne la ala ka dimi bɛ ne kan ni bɛɛ y'a ka duuru kɛ nin cogo la muso n'a den bɛ taa furu bɔ bɛ ni muso cɛ hali diɲɛ muso daralen e tɛ se k'o furu tuguni a n'a ka den bɛ taa
donc o de be deyin boy ka denya la mais no sariya te silamiya sariya ko ede dendo foyi ta boy ka denya la ni silamiya kirite o fana te ya bon comme mɔgɔw ka i muso ka uniforme ta mariage ni fɛnw an ye nin jaabi a ka ca an kolle siri la fɛn o fɛn ye masiriw ni dɔnfiniw de a dagara hadamaden ye dɛ fo ni tiɲɛli yera min na ni uniforme ko min filɛ nin ye ɲɔgɔn degu b'a la ɲɔgɔn tɔɔrɔ b'a la tiɲɛli b'a la hari musow yɛrɛ ka wajulukɛlaw y'a fɔ musow yɛrɛ ka wajulukɛlaw y'a fɔ fitina minnu b'a la tiɲɛli minnu b'a la ala sɔsɔ minnu b'a la hari u yɛrɛ ka wajulukɛlaw y'a fɔ donc o kosɔn o tiɲɛli in kosɔn donc mɔgɔ min bɛ se i ka muso na kana don uniforme ko la parce que n'u donn'o la n'a ni hijabu bɔra e ɲɛ kɔrɔ dɔrɔn hijabu bɛ bɔ bɛɛ b'a fɛ n ye uniforme min san o de ka ɲɛ n na nin y'a tiɲɛli dɔ ye a tiɲɛli dɔ bɛ yen wagati bɛ furusiri don wagati bɛ furu dɔ don wagati dɔ denkundi don mɔgɔw fana tɛ sɔrɔ kɛlɛ na nin bɛ se ka kɛ dɔgɔkun dɔgɔkun a bɛ se ka uniforme tigɛ o se tɛ e a se t'i cɛ ye a bɛ kɛlɛ dɔ don n'u cɛ cɛ ayiwa a bɛ muso dɔw fana kɛ delilikɛlaw de cɛw teriw bɛ deli ale ni cɛ wɛrɛ minnu bɛ ɲɔgɔn na a b'u deli uniforme bɛ na ni nin bɛɛ ye a b'u bila photo tan ni filimeli de la an ye karisa ka kɔɲɔ ni uniforme de tigɛra u bɛ filime de ka kɛ kaseti karisa ka denkundi ni uniforme de tigɛra u bɛ filime de ka kɛ kaseti photow de bɛ ta nin ye tiɲɛli ye a kɔnɔ quoi bali muso dɔ y'a fɔ n y'a mɛn wajulikɛla muso dɔ la a ko ale taara yɔrɔ dɔ la a bɛ kuma uniforme kan ko dɔ ko uniforme ale ye jɛnɛya kɛ uniforme nɔfɛ ko parce que u ye uniforme de fɔ ko a ka tigɛ ko se tɛ ale ye a y'a fɔ a cɛ ye ko a cɛ ko a se tɛ ale ye ko ale fana t'a fɛ kɔɲɔ in dɔw bɛɛ ka bɔ u bɛ denkundi dɔw bɛɛ ka taa ale ma sɔrɔ ka o sa o t'ale kan na ko ale dɛsɛra k'a sɔrɔ ko maloya y'ale minɛ ko ale taara a yɛrɛ di cɛ dɔ de ma k'a sara a ka taa uniforme sa donc nin bɛ ko min na o ko ye kojugu de o ko ye fitina de donc musow mɔgɔ mɔgɔ n'a mako b'a ka diinɛ n'a ka sunna n'a ka silamɛya ɲuman ma u ka nin uniforme ko in to ye ɲɔgɔn degu de b'a la ɲɔgɔn tɔɔrɔ de b'a la fitinaw de b'a la balawu de b'a la bon ko dɔ de ko ibrahima ka duwawu rabbana jalani muqima salata wa min juriyatina bon ko nin duwawu mɔgɔ bɛ se ka nin fɔ e k'a fɔ min juriyatina wa jiwajina wa Ibn Usaymin rahimahullah a ɲininkara ibrahima ka duwawu min filɛ nin ye a ɲininkara la yɔrɔ fila yɔrɔ fɔlɔ dɔ y'a ɲininka ko dɔw bɛ yen ni sali welela ye sali wele laban k'u b'a fɔ aqamaha Allah wa adamaha an'u bɛ nin duwawu in fɔ ibrahima ka duwawu ko a bɛ cogo di bon a y'o jaabi o yɔrɔ la a ko aqamaha Allah wa adamaha a ko a bɛ fɔ sali jɔli de la o yɛrɛ hadisa min nana la a ma saha mais a fɔ yɔrɔ tɛ sali wele yɔrɔ la dɛ a ko hari minnu b'a fɔ dɔw b'a fɔ sali jɔli yɔrɔ de la ni sali jɔra a ko yɛrɛ hadisa in ma saha sariya tɛ a ka fɔ yɛrɛ la mais min ye ibrahima duwawu in ye a ko o ma saha salafusu bolo yɛrɛ pewu ko ka fɔ sali wele kɔfɛ o ma saha salafusi bolo donc a ɲininkara la al-lighal babul maftuhu yala ka duwawu kɛ ni ibrahima ka duwawu min filɛ nin ye ka duwawu kɛ n'a ye a bɛ cogo di a ko ibrahima ka duwawu min filɛ nin ye ka duwawu kɛ n'a ye baasi t'a la i y'a dɔn yɔrɔ fila don yɔrɔ fɔlɔ yɔrɔ dɔ de kɛrɛkɛrɛya k'a fɔ sali wele kɔfɛ a ko de ma sabati salafu bolo lesiri t'o la mais n ka duwawu kɛ n'a ye ala n kɛ sali jɔbaga ye ani n ka juriya baasi t'o la hali ni e m'i ka muso fara kan min b'i ka ŋaniya la ala b'o dɔn duwawu in fɔra cogo min dɔrɔn e k'a fɔ o cogo la hali ni e m'i ka furumusow fara kan n'i y'i ka juriya fɔ a bɛ don n'o kɔnɔ ko yala jakka bɛ se ka di kafiri ma jakka bɛ di silama de ma jakka tɛ di kafiri ma
e ko mun kam mun ke bon koni mɔgɔ min e y'i ka jaka dɔ balo de la ka taa di fantanw ma e nana dɔ ko o tɛ bɛn i bɛ sagi ka jaka bɔ wa n'o ka sagi ka bɔ t'i la parce que hakilina min filɛ nin ye dɔnnikɛbaw dɔ y'a fɔ k'a fɔ ewa fantan minnu baloko darura de b'u la e yɛrɛ b'a dɔn ni e ye wari d'u ma olu mako bɛ balo ni nafagati de la ni e ye wari ta k'a d'u ma fo olu yɛrɛ ka taa balo de sa a san cogo tɛ olu fana bolo u makaw fana bɛ balo de la ko a bɛ daga i k'a don balo la i ka taa d'u ma bon tant que nin kuma bɛ n'a y'a sɔrɔ e y'a kɛ k'a don balo la k'a d'u ma i tun bɛ dɔnnikɛba dɔ de ka fatawa kan ou bien e ɲana baasi t'a la de i y'a kɛ i ka jaka baasi t'a la an tɛmɛna a ka hadisa kan ni mɔgɔ katawura jaka don yɔrɔ la a nana a fɔ o kɔfɛ i nana dɔn ko kataw don a sagili ti kan an tɛmɛna ka hadisa kɔnɔ min taara a ka jaka di sarakati di jɛnɛyakɛla ma ani min taara di setigi ma ani min a taara di su saba su dɔ la a dira jɛnɛyakɛla ma su dɔ la a dira sunyalikɛla ma su dɔ la a dira setigi ma mais nin bɛ kɔfɛ a yirala a la i ka sarakati minara donc an y'o fɔ yɔrɔ la jaka dɔ yɔrɔ ni mɔgɔ min katawura de e tun t'a dɔn de e ɲana nin ye jaka dɔ yɔrɔ de i y'i ka jaka dɔ ye o kɔfɛ n'a nana bange ye ko jaka dɔ yɔrɔ tɛ ni kataw de baasi t'i kan i ka jaka mina nin ye aye tanyana tewo aye sembentiya de ke anyem na min fo ni ala ko kan na folo ana ka denw la jarabi ni fitinaw de do sarababbe ala de fe ko ambo de tilela ko setigu bo ko fantaw mba fo nu ye setigi minye ebe dina kola ibe dina lamme be derisu lamme u ba fo ko asumalende de efe ni yaye aw be e woni wajuri lamewna aw be ni misir la tani derisu lamewna asumalende aw fede akakala aw no fe tanta umbolo kala melike fantaw be ni fo ewa nafolotigu ye o nafolotigu do fana ba fo fantam min fana ni dina mini sobe la ki cesiri ko e fantam kulen kule ka balo yere ti bolo ite foy la derisu lameni misir la tani fugariya ni ka doroki ewa tobe ka dima tifa ari bede be ta wakati be wajuli ni few ko setu do fana bo fo fantam do ko donc dina be se abe soro chogodi dina be bara chogodi fantante ewa setu bolo fantam ko am fantam ko ni sentala amma mbalo soro yere folo janko an kata sigi misir la kombe la meleke ko setigu dobe ni siti komin fule ni nye deresu nyuman beta situka ni deresu bilala ko aka lame ko aba kanto ko tanta le bolo afana bese ka eri joli joli ke tile mume su mume do bese ka ke ordinateur la ka dinya jago kola men ni deresu kelem bilala ba fu ko tanta le bolo ka lame kasoro ni deresu lame iba soro e fule jago minna nafolo ñini cogo min bi bolo ebe ordinateur minna ibe sika kuma do me deresu na min be defo yira ila ka barala defo min ni yere korosa mai ka jiya benya ka lagara benya donc ko nin defo ko ni be ale asabati le no fana nin defo be
derisun yɛrɛ ɲuma setigi bɛɛ yɛrɛ ka tawhidi lamɛn yɛrɛ ka sunna lamɛn yɛrɛ i bɛ nafolotigi ɲuman min sɔrɔ jamana in kɔnɔ ko a b'o lamɛn lamarahi fo mɔgɔ kelen kelen minnu bɛ wajulu senpuluw kɛ ten dɔrɔn jogo tɛ fɔ nin tɛ haramu ye bidiya tɛ fɔ musirikiya tɛ fɔ ni haramu tɛ fɔ kisa kunta fɔ nafolotigibaw bɛ sigi olu de kɔrɔ k'u lamɛn minnu ta ye kisa ye dɔrɔn haramu t'a la bidiya t'a la shirku t'a la o de bɛ bɛn olu ma mɛ a bɛ yɔrɔ o yɔrɔ nin ye bidiya ye nin ye haramu ye cɛ ale y'a bɛɛ de haramu min a ka kumaw ka girin ne ma ne tɛ se k'ale lamɛn ale ka kumaw ka girin ne ma ale b'a bɛɛ de haramuya ale b'a bɛɛ de kɛ bidiya ye mɔgɔ o mɔgɔ bɛ tiɲɛ de fɔ ala ta ciden ta nin ye haramu nin ye bidiya ka mɔgɔ bilasira setigi caman de bɛ jamana kɔnɔ u tɛ se ka sigi e kɔrɔ u tɛ se ka dɛrɛsu lamɛn fana minnu bɛ su bɛ kɛ kisa fɔ la u bɛ tile bɛ kɛ kisa fɔ la haramu yɔrɔ tɛ ye bidiya yɔrɔ tɛ ye nin bila t'a la nin kɛ t'a la u bɛ olu de lamɛn an fana bɛ wajulu lamɛn an tɛ se ka wajulu bɛɛ de lamɛn karisa ta tɛ tɛmɛ ne kɔ ale ka wajulu tɛ tɛmɛ ne la o t'a fɔ e ma ko nin ye haramu ye o t'a fɔ e ma ko nin ye sunna ye o t'a fɔ e ma ko nin ye musirikiya ye kuranna yɛrɛ jiginna jogow de ka hadamadenw kan kuranna ma jigin kulu kan a ma jigin iri kan a jigin kun ye ka jogow de fɔ nin ka ɲi nin man ɲi nin ka ɲi min man ɲi n ko tuma min an b'a setu yɛrɛ ɲininka ciden jogo tun ye mun ye ko kuranna mɛ ni o kuranna ka kumaw ka girin e ma don e bɛ bɔ fili la donc an bɛ ala de deli ala ka hakilima di mɔgɔw ma k'u sagi ka t'u kɔ donc u k'a dɔn ni nafolo minnu filɛ nin ye nin den minnu filɛ nin ye lajarabiw ni fitina de don a kanu sugola ka bɔ ala kɔ ma jɔn tun bɛ kuma yan fɛ aleykum salam ko ja minnu bɛ dila ko yusufu ninnu ka ja ou bien misali la badiri kelenw ni hudi kelenw olu ja silama kan ka sigi k'u lajɛ wa ni ɲirana lezinatu da'ima libo silimɛw le ta ko ninnu ye galondilalenw de ye yusufu ka kisa ja min filɛ hali n'i ye kuranna kala ka yusufu ka kisa in kala ani min bɛ ja in kɔnɔ u bɛ komi san ni dugu caman de bɛ ja in kɔnɔ u b'a lakale ka kɔrɔ fɔ kun t'a si la bɔyɔrɔ yɛrɛ t'a la galondilalenw de don dɔɔnikɛbagaw ko a tɛ daga silamakun mara a tɛ daga i k'u lajɛ a tɛ daga i k'u mara galondilalenw de don janko sɛbaw kɔni ta u ko foto ta yɛrɛ ni ja ta yɛrɛ ye haramu ye janko ni e ka jata ni ka foto ta sera ciden ka sɛbaw de ma haramu farala haramu kan haramu de don galondilalenw de don et puis ciden ka sɛbaw ka filimu dilalen ninnu nin ye badiri kelen ye nin ye uhudi kelen dɔɔnikɛbaw ko tiɲɛli wɛrɛ b'a la i b'a sɔrɔ badiri dɔ tun bɛ kafiriw cɛ la o kɔfɛ o nana kɛ silama ɲuman ye k'a kɛ sɛba ye n'i y'a nani filimu in kɔnɔ ou bien diminana kɔrɔ filimu in kɔnɔ i filɛ ka dimina sɛba de kɔrɔ uhudi dɔ i b'a sɔrɔ uhudi dɔ tun ye kafiri ye a ye silama dɔ faga filimu in na n'i y'a ye a bɛ silama in faga e b'a nani ou bien i bɛ kuma jugu fɔ a ye ou bien i b'a fɔ i dusukun kɔnɔ k'a sɔrɔ ale labanna ka silamɛya k'a kɛ sɛba ɲuman ye masala wahasi filɛ ale de ma hamuja faga wahasi labanna ka tuubi ka don silamɛya kɔnɔ k'a kɛ sɛba ye ale de labanna fana ka musalimatu kadjabu faga mais wahasi ye to uhudi ka filimu min b'a misaliya la a ye to n'a bɛ hamuja faga i b'a kɔ e bɛ se ka nani i bɛ se ka kuma jugu fɔ a ye i bɛ se ka ko i dusukun kɔnɔ k'a sɔrɔ a labanna ka silamɛya ka kɛ sɛba ye donc o la a tɛ bɛn mɔgɔ k'u mara a tɛ bɛn mɔgɔ k'u lajɛ galondilalenw de don o kɔfɛ dɔ tun ye ɲininkali dɔ kɛ m'a dɔn a dira ni ma ɲinana ko ewa muso dɔ de don a taara a ka wari 10,000 a taara a kalifa bitigitigi fɛ bon bitigitigi binkelekalanw nana ka bin bitigitigi kan a ka wari tun b'a bolo bitigi u y'a bɛɛ minɛ a la ka taa n'a ye muso ka 10,000 in b'o kɔnɔ ko muso in de nana sisan ko bitigitigi ma ko 10,000 ale ka 10,000 ko ale tɛ jɛ a kɔ dɛ ko 10,000 in t'ale yɛrɛ ta ye ko ale taara juru de ta ka na kalifa ale ma ko ale ye juru ta min bolo ko o ko ale ma yafa t'a la
ko wala ko ale fana tɛ se ka yafa ko nin bɛ cogo di u ye nin de ɲininka nin kiiri ye mun ye dɔɔnikɛbagaw bolo mɔgɔ o mɔgɔ de ni dara a la de dannaya de dara ka nafolo dɔ d'a ma ni o nafolo in tiɲɛna a bolo a ma dan tɛmɛ a ma faratu a sara t'a kan donc u b'a fɔ de ma yadul amin qaida dɔ bɛ dɔɔnikɛbagaw ulamaw bolo u ko anna li yadil aminatun la tadman illa idha hasala minha ta'addi aw tafrit ko bolo ni dannaya dara bolo de ka fɛn dɔ d'a ma ko ni o fɔ masina tiɲɛna ko o bolo in t'o sara fo fɛn fula dɔ la kɛrɛ n'a yaadara ou bien a faratura yaada ye mun ye e ye min kalifa ma a y'a kɛ cogo la ni mɔgɔ o mɔgɔ ye a mɛn u b'a fɔ nin ko cogo in kɔni bɛ nin fɛn masina tiɲɛ de a yaadara o la a b'o sara faratu ye mun ye wari de dira ale ma kɛnɛ ma ale ye wari in da tabali de ka kɛnɛ ma ka don kɔnɔna la ka wari dalen to tabali kan o tɛ faratu ye wa ni wari taara o sugu la faratula a b'a sara Ibn Usaymin rahimahullah kitabu dɔ bɛ yen ko sarahal kaafi Ibn Qudama ka kitabu dɔ de Usaymin tun bɛ a sarahuli la a ko ash-shahihu anna jami' al-amna'u la damana alayhim illa ta'addi aw tafrit ولأمناهم كل من قبض المال بيجن الشرع أو بيجن المالك ابن سمين رحمه الله كو دانا يماو كو سرطوكا مغو دانا يدي داركا كفين دو داما كو سرطوكا فنو فارتلا وبنو دانتمنا فنو يادارا وبنو فارتلا أكو دانا يماو يمغو جمعيه مغو منو n'u ye nafolo dɔ mina ni sariya jɛn ou bien u ye nafolo dɔ mina ni nafolotigi jɛn sariya jɛn mun ye misali la aliyatime ka waliyu ni e de ye aliyatime ka waliyu silamɛ sariya aliyatime ka nafolo ta k'a d'i ma ko k'a ladon ni o tiɲɛn'i bolo i ma yaada i ma fara to a sara t'i kan sariya de jɛnna k'a d'i ma ou bien mɔgɔ dɔw de nana a yɛrɛ de nana da i la k'a ka nafolo ta k'a d'i ma a ko misaliya bɛ komi kal musta'dir n'i y'i ka so ta k'a di mɔgɔ ma location na ou bien i ka nafolo ta k'a di mɔgɔ ma wakilu la ka kalifa la a ko olu n'a ɲɔgɔnnaw ni o tiɲɛna a ma yaada a ma fara to a sara t'a kan i y'a dɔn an ka jamana kɔnɔ n'i bɛ mɔgɔ ka so kɔnɔ location na fɛn o fɛn tiɲɛla a la a b'a fɔ k'i ka sara mais a tɛ sariya kɔnɔ dɛ ni mɔgɔ dɔn ne ka so kɔnɔ i yɛrɛ de jɛnna n'a ye a ka don i ka so kɔnɔ a bɛ location sara i la ni yɔrɔ min tiɲɛna so kɔnɔ a bɛ lajɛ de n'a ka yaada de y'a tiɲɛ a b'a sara n'a faratula fɛn minɛn dɔ de la a tiɲɛna n'a ka faratu de a b'o sara mais ni o tɛ foyi sarali ta kan ni min tiɲɛna i ka so kɔnɔ i yɛrɛ de b'a dilan o de bɛ sariya kɔnɔ donc nin ka faamu bitigitigi a sara t'a kan u yɛrɛ ko bandiw de nana biya kan k'a ka wari bɛɛ da ta muso ka wari in b'a kɔnɔ a sara tɛ bitigitigi in kan donc parce que nin wari tiɲɛna a ka faratu t'a la binkalikɛlaw de nana biya kan donc nin ka faamu mɔgɔ o mɔgɔ kɔni ni wari dɔ dira ma ni nafolo dɔ dira ma ni sariya jɛn ye ou bien hadamaden yɛrɛ dara mɔgɔ la ka min d'i ma n'a tiɲɛna a tigi ma yaada ma faratu a sara t'a kan bon ni jama wari taara k'a d'i ma ou bien hari mɔgɔ kelen yɛrɛ y'a ka wari ta k'a d'i ma karisa nin ye kalifa i fɛ e ye baara kɛ n'a ye i m'a sara a tigi ma ou bien e ye baara kɛ n'a ye i m'a sara jama ma n'a tiɲɛna i b'a sara i yaadara n'a tiɲɛna yaada dɔw de filɛ nin ye parce que i ma ɲamara i ye kɛ cogo min k'a la i ye baara min k'a la i ma ɲamara n'a ye parce que ka baara kɛ wari la sababu dɔ ka baara tiɲɛ sababu dɔ ka bugu donc i yaadara nin na i b'a sara de a tɛ daga n'i bɛ baara k'a la dɔɔnikɛbagaw ka a sara jama ma a ye wari min kalifa ne la n b'a fɛ ka baara kɛ a la a ko cogo di n'u ko baasi t'a la baara kɛ ala kɛ n'anw ma ko sera an ka wari ma dɔrɔn k'a sɔrɔ baasi t'a la i ka baara k'a la i bɛ se ka baara k'a la
n'u ma jɛ n'a ye kana baara k'a la i b'a maralen dalen to ye n'i ye baara k'a la k'a sɔrɔ i ma jɛ n'a ye tɔnɔ min sɔrɔla a la i y'a f'u ye ko ne ye baara kɛ ni wari in ye n'u ko baasi t'a la an ka wari di dɔrɔn n'u ma sɔn o ma e ye tɔnɔ min sɔrɔ wari la i n'u b'a tila dɛ a bɛ kɛ komi baarakɛɲɔgɔn olu bɛ tilancɛ ta e bɛ tilancɛ ta awa hari mɔgɔ min fana ka nafolo kalifalen b'i la n'i ye baara kɛ n'a ye k'a sɔrɔ i m'a sara a ma o cogo kelen de don n'a bɔra kalama don min ko i ye baara kɛ n'a ka nafolo ye n'a ko karisa i ye baara kɛ i m'a sara i ma i ma nin ɲɛ dɛ n'a ko sisan kɔni mais i ye min sɔrɔ a la ne ka baasi t'a la mais ma ko sɛrɛ n ka wari ma ou bien n ka wari a jate i ka bila i kana baara kɛ n'a ye n'a ma jɛ n'a ye a ko i ye baara min kɛ n'a ye ne ma jɛ n'a ye dɛ i ye tɔnɔ minnu sɔrɔ an k'u tila a b'u tila de tɔnɔ ninnu bɛ tila tilancɛ bɛ fara ale ta kan e bɛ tilancɛ ta a bɛ kɛ komi baarakɛɲɔgɔn سبحانك اللهم ربنا وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك بسم الله الرحمن الرحيم